Gibson control am se kana kuma so kono juna anga ma welele oye Papa One e chakeda mi na ya sigi singa to ko DSV Papa One amba fe ka don iye maldenye wa tariye Senegal kade sabula jamui na nya America fo ko Mokhtar Wane kera premier ministre oye malien donc One iye futagay ça c'est sûr d'accord OK là il y a pas de problème ça c'est sûr alors Papa et maldenye min bora français jamana na e kontra français muna iye sanjulike d'abord bi fofolo il y a invité ga plateau ga jaranye me Jekafo mo befo donc ko weketeni ga jaranye ko sobe donc né malien ni mentra français amena de entra depuis mais sans tant ou là on a la passé nga bagi sur français de mbora na ta français ah oui quand même voilà parce qu'en Amérique mais à l'état nani donc ni ndonu betara entra français université que français donc je suis Paris 7 ka boy en soroga do bugi barala ne bara kele ne ke français depuis ndola ma boy fo dom na nya fo be se malla donc no bouygues télécom bouygues télécom opérateur de comme Orange Malitel tout à fait donc il y a fait bouygues ni SFR ni fenre de Orange ou ben donc bouygues de troisième opérateur ne chance soroga do et puis bon j'étais le seul malien là-bas donc ça m'a permis d'avoir une expérience bassoro parce que ninga patron diara parce que ka ko de ko gadne ko sobe ni tara dugula il faut que qui intégrer donc nego ne bora ya ni malien ne penonga ni tara français nga gere to abude la o le ga dugudo ni ma gere olu la antena ko nyedo nte se ka boy ya ta vie comme la so mega vie mal la chukomna ite se ka intégration ke donc en fene nga akli to la ya ni to abu fene na en fene nga gere ula ka yan ko nyefu pour ko fene ga yando parce que abe klendi donc nego ntara vraiment o intégration a réussir en bolo parce que ngon dona bugla ni fin chama apprend niento bouille de la ça maintenant tellement gagné à fin apprendre à nana ngono ka fo bon si ça on y a be apprendre me faire ka ne mon famille ensemble et du développer le bail au lieu faire be ka faire be créer ka faire be imaginer du rester à niveau de là on se demande na sur abse ka ta nie faible tellement oui développement sera niveau bela ne ko bon si ça ne ko do après non et jonne ga tanga dula ni mu après non ga to bla au service de mon pays. Donc l'Agna a décidé qu'à former Malan pour faire un reggae. Donc ce qui fait que nous sommes tant de français. Santan wolo ma dona santan segi ngono nso la ga décider ngome na no parce que ni baram ngene dona barakele na nyemungo la we santan flabo 11 ans 12 ans comme ça nyoge buigla o la ngo bossa ngoni fentement apprend faut que nga essayer ga segi fe nga ne ga dugu mago be na ga teme français ga parce que compétence ni fait mon me français expert ni fait mon me on no na tia donc ni doni apprend ni na na no abse ga ko bayi bulu tout à fait o re ga ni nga aklinay ni interga donc me donc aller fene ainsi passé bon ne fene toi wagun dona na trop ne kumega former français me toi wuchela e jonga to ani ngomta malabna gelante na ngo famia akli anga climat fronte mais interga donc me ander allez vraiment il m'a convaincu allez go non pas il faut que metani malla il faut anga ta malla ne betani amta et projet que nous fait malla ko la nga décider maintenant comme ne nga patron ngadi ne go bomba a nyinu fait pour go waseka ka licencié amiablement quoi parce que ma kele donc c'est gagner bla pour que ngana ore gela parce que vous t'avez fait ou pour le ne be barage mo koy ne be barage daba isa ne be barage fo ere ga fo ne pas blesse qui m'na no soro ntando ko soro nte songana retard là ye baram fo mo barade je fa dan et moi ta parce que déjà toi tu as des et risque ta et ta juru ta entreprise créée donc mo comme ta no ma barage gagner et te c'est avancer n'olu ma baara kɛ e ka baara tɛ se ka kɛ olu de b'a to e ka baara bɛ kɛ ka yɛlɛn sanfɛ mais n'olu ma baara kɛ donc ne kɔni ta ne tun bɛ n ka patron ka service la n'a ye fɛn fɛn fɔ ne b'a kɛ donc a fɛnɛ kun content ne fɛnɛ ye fɛn fɛn fɔ a fɛnɛ b'o kɛ. Oui, Papa One, i ka dɔn tu es très jeune franchement hali ni mɔgɔ min ɲɛ da o b'a dɔn k'a fɔ i ye denmisɛnnin ye mais waati san 11 baara la France jamana na i bɛ sara ka ɲɛ i bɛ wari sɔrɔ tu vis très bien mais mun y'a catalyser mun nana i dusukun na k'i ja gɛlɛya k'a fɔ i b'o bɛɛ bila i bɛna faso kɔnɔ a bɛ laban faso in ta la mun nana n'o ye. Parce que bon ne expérience min sɔrɔ France ne expérience sɔrɔ trop n bɛ service bɛɛ kɛ parce que n kun bɛ bac office de la donc n bɛ service facturation ni résiliation ni minnu bɛ téléphone commandé donc n ye bureau bɛɛ kɛ 6 étages de kɔnɔ n y'a bɛɛ kɛ n ye fɛn bɛɛ faamuya n yɛrɛ tila k'a jateminɛ ne tɛna se ka kɛ yen entreprise directeur ye ne tɛna se ka taa niveau wɛrɛ la ne kɔni ye mun apprendre je crois que est ce que n tɛ na yan nɔ
o kun ne kunna déjà bon n terikɛ in fɛnɛ ala y'a kɛ o fɛnɛ kun bɛ baara kɛ restaurant ba dɔ kɔnɔ o fɛnɛ kun ye chef ye o fɛnɛ n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ to ka baro kɛ tuma bɛɛ o ko pa an ta Mali la bon o y'a sɔrɔ ne ka baarakɛyɔrɔ la an de kun bɛ Star Academy kan à l'époque n t'a dɔn n'a bɛ Star Academy dɔn Star Academy émission dɔ de kun don u bɛ denmisɛnnin dɔnkilidalaw ta k'u ka production kɛ quoi a bɛ bɔ télé la en télé réalité France bɛɛ kun b'o lajɛ hali yan mɔgɔw kun b'a lajɛ Star Academy donc oui voilà u bɛ dɔnkilidaw kɛ u bɛ question u bɛ mɔgɔw ladege voilà exactement la bon olu de y'o kɛ bon an ka Bouygues de kun b'o sponsoriser Bouygues de kun y'o sponsorer donc ne kun bɛ taga o kɛyɔrɔ la ne kun bɛ taga a coulisses kɔnɔ ɲɛ b'a la a bɛ kɛ cogo min na denmisɛnnin ninnu bɛ layɛlɛ scène kan cogo min na u b'u préparer cogo min na u bɛ dɔnkili da répétition kɛ cogo min na fɛn kɛ donc n y'o bɛɛ ye ne y'a fɔ n ka patron ye n ko tiɲɛ yɛrɛ la a y'a sɔrɔ ni n terikɛ y'o ɲɛfɔ ne ko n ko ka di anw ye ka nin fɛn in kɛ n ko est ce que ne ta essayer ka nin ɲɔgɔnna kɛ n ka dugu la n ko n'a bɛ se k'an dɛmɛ n'a bɛ kɛ cogo min na ale ko bon ko mais qu'est ce que ne taara Mali la e ni Mali mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ye bilen ne ko non n bɛ taga n ko parce que n terikɛ dɔ bɛ yan n'o bɛ taga n b'a essayer ka fɛn dɔ kɛ bon o de la o fana ye Star Academy patron ba in o kun ye fɛn dɔ ye o kun bɛ bɔ Hollande o nalen France a ye ne n'o bila en relation ko ka a k'a ɲɛfɔ n ye o ko wa a bɛna fɛn min kɛ a bɛ se ka taa kɛ Mali la an y'o de tɔgɔ da ko Kasanga a bɛ se ka taa kɛ Mali la mais n'aw taara Mali la an bɛ fɛn minnu bɔ yan o tɛ se ka bɔ Mali la par exemple yan olu fɛ yen mɔgɔkɔrɔbaw de bɛ bɔ u ka entreprise kɔnɔ ka na denmisɛnninw fo u ka case kɔnɔ u bɛ yɔrɔ min na résidence la yɔrɔ min na o tɛ se ka kɛ Mali la mɔgɔkɔrɔba bonya de bɛ yan donc an ta la an bɛ se k'an ta kɛ inverse la an ka denmisɛnninw bɛ bɔ ka taa an ka mɔgɔkɔrɔbaw fo o de la an fana y'o sɛbɛn an nalen an bɔra ka taa Tata Bambow fo ka taa Amikotaw fo ka taa Baba Nikone ninnu fo ka t'u bɛɛ fɛ yen an kɛlen ka na an ka denmisɛnninw an kɛlen k'an ta kɛ. Non papa je veux comprendre Kasanga min ye sanga ba sɔrɔ a tun bɛ passer Africa Télévision na alors je veux savoir Kasanga hakilina bɔra aw de la wa ou bien e de la. A bɔra ne ni Ander de la. Ander ye jɔn ye? Oui d'accord. Ah oui, ok. Je vois maintenant. Ander de y'o kuma fɔ an ye mun k'a la a bɛ san 1 bɔ don o don an bɛ dɔɔnin sɛbɛn don o don an bɛ dɔn ne ka bureau kun bɛ Bouygues la ale bɛ na an bɛ baara kɛ ne ka bureau kɔnɔ parce que ne kun ye délégué du personnel ye Bouygues la an bɛ a sɛbɛn an bɛ weleliw kɛ an ka contact ta hors terme fɛ ka contact ta fan bɛɛ k'an ka partenaire donc an de y'an jija o la ka ko bɛɛ kɛ on ne vivait que par ça n ko f'an ka na nin fɛn in pourquoi an y'a fɔ k'an b'a kɛ parce que à l'époque an y'a jate minɛ Mali la mɔgɔw bɛ émission kelen min kɛ hali minnu bɛ France bɛɛ bɛ ka top étoile dɔrɔn donc divertissement wɛrɛ foyi tun tɛ chaîne kan le terrain était vierge donc ne n'an fɔ ko c'est vrai n'an taara n'a ye émission jeune dɔ kɛ sisan k'a kɛ télé-réalité comme Star Academy oui tout à fait an bɛna denmisɛnninw bɛna a lajɛ parce que hali ni top étoile man di mɔgɔ min ye bon en général o ye artiste an ka jeli minnu bɛna ani artiste denmisɛnnin damadɔ wɛrɛ dɔn mais c'est vraiment pas la musique tout à fait mun bɛ bɛɛ fɛn quoi donc an réfléchit an ko bon an b'a kɛ an ye san 1 de kɛ pour ka Kasanga tɔgɔ sɔrɔ an ye case sɔrɔ qui voulait dire école mun bɛna denmisɛnninw former mais on voulait trouver quelque chose qui était authentique an bɛ se ka jumɛn fara kan pour k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ école dɔ la n'u bɔra u bɛ kɛ sangatigiw ye u bɛ kɛ étoiles ye ka kɛ star. Papa je m'empresse parce que honnêtement je me rappelle ni émission in daminɛ Mali kɔnɔ yan nɔ a kɛra sanga ye a kɛra girin ye d'ailleurs a kɛra sababu ye denmisɛnnin caman bɛ yen dɔnkilidalaw u wulitɔla k'u kɛ artistes baw ye bi. Alors je voudrais vraiment que tu me dises les premiers pas comment ça s'est émission fɔlɔ organisé cogo di joni joni kɛra candidat ye comment ça s'est passé. D'abord mɔgɔw minnu ɲɛna ma n tɛ se ka ɲinɛ o kɔ ne ka reconnaissance ko ka gɛlɛn trop. D'accord an nana fɔlɔ mɔgɔ min yɛrɛ y'a tɛgɛ d'a ma fɔlɔ Africa directeur yɛrɛ ye. Sidibé parce que a dara n na c'est pas évident k'i ka chaîne engagée mɔgɔ dɔw ka na e t'a dɔn a bɛna ɲɛ a tɛna ɲɛ a y'a ka fɛn engagé k'a d'an na k'a fɔ k'an bɛ se k'a k'ale ka télé la o ye koba n tɛ ɲinɛ o kɔ le ministre à l'époque ministre de la culture Cheikh Omar Sissoko tout à fait Cheikh Omar Sissoko dara n na k'a fɔ ko a bɛ k'an ka marraine k'a bɛ k'an ka a kɛra an ka parrain ye quoi a ye palais d'an ma k'an bɛ se k'a kɛ palais kɔnɔ ko ale dalen don idée in na an y'a f'a ye cogo min na a sɔnna a y'a ka temps bɛɛ de bila sinon aw sigilen don ka makɔnɔ a ne ni Ander lamɛn fo ka taga an tila a ko n b'aw accompagner y a pas de problème n bɛ Oumou Sangaré remercier. Bienvenue sur Bamako 24 7 jours sur 7, la radio au Mali. Ale de fɔlɔ fana kɛra marraine ye an taara ɲɛf'a ye f'a ka yɔrɔ in na fɛ Kalabasira in na ka taga fɛ yen n ko an kɔni bɛ fɛ ka kɛ an ka marraine ye nin siɲɛ fɔlɔ in na ka k'an ka marraine ye donc an bɛ ta denmisɛnninw minɛ e de ka dɔnkili la dege fɛn na i ka se ka an dɛmɛ pour que fɛn ka se ka kɛ ka Yuma Beleza fana tɛ ɲinɛ a kɔ Yuma Beleza de y'a ka so di anw ma parce que a moyen kun t'an ye an ye budget min kɛ k'a fɔ k'an bɛ se ka émission in kɛ n'o ye mais
Juma Beliza ka so dama asseyi kono demseni nu meni demseni nu nana to kono la an be avec la ka dumuni bo ka hôtel la kana dumuni dama donc ni mo nyeni ma ni nyina no mo ko ama c'est pas bon donc n'était se ka nyina mo nyina ma ka premier paquet ka andeme ka to nga fe nga se ka ge nte nyina ko tout à fait anya ke blomba la aluni fene ani aluni franjay aluni franjay fene vraiment il a cru en nous akoko bon comme c'est un événement nge avec na ba kene fi ale de production nge ma filmer ba boy puis fena kera le ga fena be sigo ken ko ina donc an de entre frango à l'époque en fait on taille fanade donc fanade ni Africa ni e blomba de atre de no ma ka partenariat tripartite ke mo be sumuna eboke na nye musura makla ama nyere kungulo sinere na ngudro begitage on taille kun la baram se muna mboke alors mais c'est production na va filmer ka réaliser ka bo Africa ba diffuser rek baby seko ke ika domaine d'activité très bien. Alors dis-moi on va un peu comme une Wati vraiment je veux beaucoup savoir Kasanga ça a été une très bonne chose parce que je crois que vous avez fait au moins une ou deux on a fait 3 éditions trois éditions à Labanaka voilà bon édition follow inde ko ngara réussite bay parce que je me rappelle donc dans la Bado Baby sur la scène internationale il n'a faut Jabi Dabara, Pamela Cheikh Sirman. Voilà, Cheikh Sirman, nous ni Adobe. Alors, comment vous êtes parvenu, nous Gasseka, ou recruter tout des Kasseka Franonka pour que l'émission soit réalisée? Parce qu'on a inspiré Star Academy la France. Ok. Au tac, mais tu comprends, Dem sen non te sokabo. Ne be faire un glang à la préparer à former. Il be tant de ta former à Surama, à Mataka, à divers, à Mataka et à disperser quoi. Absolument. Donc, en boubla, il m'a fait Jama comme la Kega Dafa, pep, répétition, mais gars, ou te bon. En bas, fois, ou te bon. Al ka fo kumtan songo fe kuntala c'est bon aw yini fenga amna 8 semaines de gala 8 semaines na naw sona ba signé am ko te bokene ma bega formation me organisé na be formé namba ta dom na surtout ga amta surtout ga naw na dom na ba répétition ge ambe donc lim fo ko préparer donc c'était très sérieux ya soro mo ta don parce que barla malien bela bien sûr donc vraiment ou dem wa ke ko anu kurun au binene. Si je vois des personnes comme Djabi, comme Dabara, comme Cheikh, on est heureux. On est heureux. Tout à fait. Ni nana ka kodo ge folie doge ka kodo blanc place. Mo ka bola bi o be bola yere ka barala. O manga digi mo la ne be content moi je suis heureux. Mais moi je suis tellement heureux c'est ka dala parce que je dis que ni ko impact soro. To ba fo ma impact ika kodo ge nafaka kala. Nafa megala e ka fin soro atiki ka fin soro atika se ka bo e ka bolo ka bola yere. Abe fo ma impact. Ali bank mondial nouveau projet suwa o de fait. Ni ko be fait no ge impact na ge mu. Ala kebi na ya job est-ce qu'on a fait qu'à continuer dans la nature moi mo défend donc en yore ke o de impact dugara ka kala ka donc lu glawi en de donc lu imposer ka donc lu studio la ka donc lu bosser nous ali en mon sur la retard donc tellement que akera en production mais à l'époque mo kuma système de production familial absolument mais avant cela trop je me permets de le dire tout à fait je me permets de et puis me faire vraiment mais à la fois la barre parce que sensible on a trop ne yɛrɛ kɔni chance bɛ ne yɛrɛ la trop ne yɛrɛ t'a dɔn minnu fo n bɛ siran ne kɔni ko mina ko min kɛ dɔrɔn ne b'o ko kɛ o bɛ ɲɛ fo ne yɛrɛ bɛ tila ka siran hali n'a ka gɛlɛn. Papa, vraiment je veux beaucoup savoir hein. Alors am ta ɲɛfɛ i ka dɔn min ye o hakilina ye aw de nana n'o ye saga ka tuguni kasanga min n'a kɛra sangaba ye maliyɛn bɛɛ donna a la artiste bɛɛ y'aw dɛmɛ finalement tout le Mali a adhéré parce que a ɲana alors mais munna a danna 3 éditions ma mun nana ka na n'o ye k'a d'aw ma. O ye gɛlɛyaw côté parce que bon an ye erreur dɔw kɛ an ye édition fɔlɔ de Mali la malien an ye malien dɔrɔn ta. Mais deuxième édition na an y'a étendu an ka partenaire u isan olu ko kan ka étendu ka nationalité wɛrɛw don a la ne yɛrɛ bolo personnellement o kɛra erreur de ni fɛn daminɛ i b'i jɔ f'a ka kɔgɔ fɔlɔ f'a ka kɛ mature n'an kun ye édition filanan kɛ k'o fana kɛ malien gansan ye ka sabanan kɛ k'o kɛ malien an bɛ sɔrɔ ka étendu dugu tɔw la an bɛ sɔrɔ ka fɛn kɛ comme sisan n bɛ n pan ka misalani dɔ di ne bɛ ka diaspora kɛ bi ne ye diaspora fɔlɔ kɛ Mali ka wari di ka malien den fɔlɔw financer ka bɔ n'u ye français ka financement d'u ma ka filanan kɛ k'o kɛ ten ka sabanan kɛ k'o kɛ ten ka sɔrɔ ka naaninan kɛ n taara Abidjan ni Sénégal sisan bon o y'a sɔrɔ n yɛrɛ kɔgɔra n y'a faamuya a bɛ kɛ cogo min na n y'a maîtriser n ye n ka dugu ta maîtriser n bɛ se ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ la mais ni e ma fɛn maîtriser ka dugu kɔnɔ ka nafa sɔrɔ a la ka mɔgɔw la adhérer e taara dɔrɔn directement ça veut dire que tu as sauté une étape. Absolument. Je crois qu'au yɔrɔnin de kɛra an ka erreur ye bon avec le recul n'a fɔra n kun ka fɛn an b'a bon an kun b'an jɔ k'o yɔrɔnin bɔ la fɛnɛ bon o fɛnɛ b'a la bon en même temps ko barila mɔgɔw la bon tɛ ni nana ni ye fɛn kɛ n'a kɛra fɛn suguya dɔ ye
mɔgɔw kɔni à l'époque bɛɛ ɲɛna kɔni an kɔni bon milliard de b'an bolo an ye fɛn bɛɛ kɛ an bɛ ka minnu dɛmɛ olu kɔnɔ an bɛ k'u exploiter de donc c'est compliqué après à l'époque mɔgɔw tun t'a dɔn bon fini a tigi yɛrɛ donna a kɔnɔna la tuma min na i bɛ sɔrɔ k'a faamuya ko cɛ ja gɛlɛya min b'a la ko bɛ taa ne parce que foyi man gɛlɛ diɲɛ kɔnɔ ka mɔgɔ produit ka mɔgɔ ta a bɛ dibi la ka baara kɛ n'a ye k'a bɔ k'a bila yɛlɛ na diɲɛnatigɛ kɔnɔ foyi man gɛlɛn k'a bɔ ne yɛrɛ bɛ k'o f'i ye donc ne ni an ka mɔgɔw ye bi k'a fɔ ko an ye édition 3 kɛ an ye fɔlɔ kɛ a filanan kɛ an ye Dakaru dɔ la ka sabanan kɛ mais édition sabanan yɛrɛ ɲɛna ni émission bɛɛ ye édition bɛɛ ye mais bon c'était pas aussi visibilité min dira fɔlɔ ma ani visibilité min dira filanan parce que hali maliyɛnw ma diya u ye le fait k'an ye dugu wɛrɛ mɔgɔw fana oui parce que sabanan na il y a eu des Sénégalais des Ivoiriens des trucs des Guinéens mais bi olu bɛɛ kɛra sa de fɛ yen ne ye El Hadji Keita ni fɛn ninnu ne bɛ taga Dakar u bɛ taa ne ka hôtel la u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ne ye donc olu fɛnɛ kɛra u ser'u yɛrɛ kɔrɔ bi Alhaji quoi El Hadji Keita mascot mun ye Kusada Demba Guissé ninnu ani Pamika ninnu ni fɛnw Burkina c'est des stars aujourd'hui ka dugu la tout à fait donc mais comme a ma kɛ malien Mali ta la an ka première édition ni kɛ an ka stars kɛra minnu ye bi na ne content mɔgɔ t'a fɔ k'i bɛ événement kɛ k'a sɔrɔ i man ka denmisɛnnin kelen wele jaabi t'a la événement kɛ Mali la bi ko jaabi t'a la an taara yɛlɛbugu ninnu fɛnɛ kɛ événement kɛ bi kan ka yɛlɛbugu mɔgɔ dɔ t'a la a tɛ se ka kɛ événement kɛ bi kan ah bon yɛlɛbugu aussi an bɔra Kasara la ka yɛlɛbugu fɛnɛ créé o ah oui d'accord a ye yɛlɛbugu créé ka Kasaramaya créé ka tila ka case des métiers créé ka sɔrɔ ka b'o la ka sɔrɔ ka fɛn wɛrɛw kɛ an de ye nin bɛɛ créé wa a bɛɛ impact sɔrɔ an ka Kasaramaya mɔgɔ minnu ye Kasaramaya kɛ an bɛ den minnu bila fɛn na bi a 60% muso fɛn bɛ passera kɔnɔna la 60% bɛ furu la parce que mɔgɔw b'u ye émission kɔnɔna la olu furu caman bɛ français yɛrɛ ne taara u bɛ ne invité an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ fɛnw kɛ bon o bɛ bonheur min di mɔgɔ ma e k'a fɔ e de ne ye nin foli in kɛ ka nin projet in sɔrɔ ka nin kɛ ninnu mɔgɔw bɔra a la bi bi in na u filɛ nin ye nin niveau la ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka mun sɔrɔ o de la ne bɛ fɛn dɔ fɔ daba j'ai la chance encore une fois même fɔ on fait le plus beau métier du monde. Le plus beau métier du monde. Pourquoi? Parce qu'on aide les autres à réaliser leurs rêves, à atteindre leurs objectifs. Il y a des gens qui ont des gens qui ont des gens qui ont des gens. Papa, dis-moi, alors, depuis au Wati Fossissan, ni nana Mali kono, il m'a tablé. Bon, moi j'ai fait une navette là quoi. Parce que bon, les pays d'agé font un nemne. On te sait qu'à comment les Français font. Français fait gagner. Mali fait gagner tout comme sonné quand projet où il a fait France fait gagner. Donc moi je suis ambassadeur entre la France et le Mali. Bibi na neni ambassadeur où il a fait un ambassade de Konala. Al nene fait donc avec affaire mais pinche ambassade de fait mais fait ambassade de France moi demain demain. Donc d'aller nous là faut attacher présidence ma France CPA le conseil présidentiel pour l'Afrique. Ne ba Konala moi ils m'ont invité même février dernier. Donc accompagnement me gars comme la instruction de nous bema ko ne demain par rapport à ce que j'ai fait. Donc ça veut dire que c'est quelque chose de très utile. Très bien. Voilà. Papa, en dehors de tout ça, il faut que Tchaka Dawara sur 5 ans, au commis ma DSV et dans cabinet 2016. DSV mouillé. Diaspora Sud Vision. Ça veut dire que la vision que notre entreprise, notre structure ici a sur l'accompagnement, sur la mobilisation de la diaspora qui se trouve au nord. C'est-à-dire, on me suit de là, non. Bon, pour les, comment la femme la sud, quoi. Donc, on me suit de là, non, une entreprise créée, non. Donc, la vision que notre entreprise qui est au sud a pour l'accompagnement et la mobilisation des personnes du nord, quand on nous la mobiliser parce que diaspora Sud Vision Baramoué, Dana Karanega, Nebe Nanoué, Kabo, Francis, Jeune Mounoubeni, projet Boubolo, Nebe Nanoué, Malano, Bangoué, contrat Beneno, Nonto, Dalendona, Ame Wardouma, Akara 40 ou Akara 50, Akara 100 millions, Amba Douma, ou projet financement pour que l'entreprise crée. Nebo de depuis 2016. On y a tellement d'aimé. Ou demain pour le financement on contribuera à les avant holding taron nabado à cette jakite on contribuera au tala chauffeur VIP c'est ce qu'on me parlait qu'on a là restauration gastronomique on ou demain santé mobile nous on a nous le ko le projet OK donc si ça faut do feneta kana akaju comme on appelle le jus d'acaju pour venir OK on fait innovation on fait un projet financier on fait volet français kana mois de novembre pour que l'entreprise crée donc au impacter nous le fait que on me contribuer donc
ni la Banque mondiale parce que Banque mondiale définit dans la canne accompagné là. Donc Banque mondiale ni BIM nous ni Banque Atlantique nous lu bere nyananima. Maintenant ou n'y a tout coulé baro kafo ou un projet financier. T'es garanti mais là, il a sauté la garantie là, il a fauté la garantie là. Mais en la structure il a garanti. Warbe taka dima à un taux préférentiel parce que nous aurons le taux nous métaphore 10 12 et bon sera jour là. En la taux était 7%, 7 à 8% et bon sera. Il va rembourser nous. Mais il a fait me dima il rêve apport donné. Donc au moins qu'elle est fléta. Donc c'est ce qui nous permet aussi n'a fera quand me voulez qu'à français en tant que structure d'accompagnement macro émission de fait projet de réaliser n'est rien à français fait 2 mois là amé am ta sommet Afrique France là donc ametra wa ambo baramunge o de cadeau le wa faut qu'avoir méga barage impact positif bala parce que ça permet à d'autres qu'on a génétique gland à travers un idée muso génétique réori donc toi donc au delà on a vision que roye parce que accompagnement uniquement la diaspora bon amé problème sur yam go fene tsamé ka ko ama fenguye quand pour quand dans diaspora les gars bang war demander ka adolu yerema tout simplement parce qu'il y a des structures ici qui sont dédiées qui sont là comme APEJ, Prochèze, AMP, Nifion, ou l'Oubéano, pour qu'il y a un locaux demain. Tout à fait. Financement du monde. Tout à fait. Donc, il veut son nid blanc, Louga Barala, qui est sengé. Oui. Mais papa, dis-moi, comment se fait, aka fin beketchugo de, abi mougo souandi chugo, mougo de bina au mawa, ou bien aure de boule katasi, demsonou ma franci, kafa aina, so, amé out de mena, comment ça se fait? Alors, site Bambolo, diaspora-entrepreneurship.com, site Bambolo, amé appel à candidature l'année, amé dans le lancement au mois de novembre menalé. On en profite qu'à DSB 5 ans qu'on fêté. Donc, dans le lancement en site là. Bon, en partenaire nous venons bon ni RFI nous renifons parce que nous t'arrons ta RFI là homologue nous mettons RFI là on invité donc question posée oui à niveau d'évolution là quoi on nous fait pas bloquer site là ni fin d'amener 3 semaines d'amener là Banque mondiale fait en bas que Banque mondiale siège de en France ni mo mo 3 semaines là en bout ta Banque mondiale siège là après ça que mo bureau là ça dépend amena on peut passer devant le jury en un partenaire de jury 5 Banque mondiale mo la banque en banque nous projet financier ou la en partenaire ba la donc au bébé sigi ka projet ka question posée ko na o rebe fembe ni nanta la mo invité na la jamal la na ke tukomna donc au bébé projet moi choisi nous ka projet kan ou bien na no so ka nyon dans la projet nous diagnostiquer ka la est-ce que va maîtriser est-ce que prototype boule est-ce que tout est bon donc la banque te ni ngal fo ga warbe ta ka duma pour un projet financier. Donc, Amé Kodege maintenant depuis 5 ans. Donc, les partenaires, il faut qu'on ait déjà, on sait qu'il faut qu'on sur le marque là, Djadji Sangaré, le président du patronat. Ah oui, oui, d'accord. Allez, Kogo, non, on a un projet, mais mon manga projet, il y a un bêta mot de financier. Allez, Kogo, non, si ça, un mot que ça n'allait deuxième financier, quand les rebelles voir beaucoup d'autres qui m'a. Très bien. Autre financier. Donc, mon d'aller dans un an, c'est-à-dire, un écosystème, non. Partenaire, un partenaire qualité, mon soro. Nico qui veut coquer, Nico qui traite que ni mon tout gros. Habila content parce que tu dis que vraiment c'est de la crédibilité. Donc, en méga juno confiance des allez, il y a rentré, il y a gombe, il y a moufé, il y a moufé. Oui, donc voilà. Qui fait des tomates. Qui fait des tomates. Voilà, qui va mettre des tomates. Donc, il y a la clé, vont voilà, donc en bas des bégas, ama akli na di no ma me no de metu comme na. Donc partenaire mon fene bene de me no lutte bi nete ke foyi. O ko so ngo ka reconnaissance. Nte se ka na reconnaissance, nte se ka ni na munu yen de me, nte se ka ni ko ko parce que sans eux, nte bo kar la ka se tene ma, nte se ka foyi. Donc au lieu de kama en fait c'est la kan et papa saninga kuma di Abdou Touré masabla allez kuma avini ka sunogo alors dis-moi il y a fort au passage mais vraiment je veux pas faire ka sega kan sans duru ayeni bara indamene est-ce que déjà ayen nobo exemple du mais il doit faire maintenant je voudrais vraiment que tu reviennes sur ça mais ko defo on tara jusqu'à Abidjan ne bora Abidjan tala sanye anyake Abidjan fenega Abidjan franco ivoirien do fene projet financier anye franco sénégalais do fenega anye édition kelengelen Abidjan ga Sénégal mais Mali de tabe na durunange sa Mali ta damene ni sanke Mali ta damene ko anye sababuye projet demsedi Zaban Holding o te mananga programme fait. Ah oui, d'accord. Voilà, okay. Qui fait ça, du jus il fait du jus bio. Okay. Voilà. Okay. Voilà. Allez, ok. Qui marche très fort, qui est quelqu'un qui se bat sur tous les toits, très dégourdi. Super. Je suis fier d'elle. Ça n'est allé, oh là là, on y a contribué. Ça fait plaisir. Ça fait plaisir. Et comment on appelle, santé mobile. Luga projet, mouébi, mounou mangene, nim, ega msoroba, sokonobe ga chokoroba.
ou betara ni tension bala waga tension na diabète mobile tangana ku joka donga soin munu te fakata hôpital lega mo gorba kata que fontaine ni rendez-vous fait on y fait c'est des structures bien mal qu'on a bien oui d'accord au lieu que moment ça va essayer de parce que la demande est très forte quand même offre quoi demande ga boni fait quoi voilà quoi tu m'as grillé du camp mais au lieu de essayer de développer parce que mobile flaribu donc c'est pas évident donc tu vois c'est quand même un service qui marche très bien parce que patron ni chama a demandé pour que ni bana bula boga mo wole extraordinaire tout donc ali vaccin on y fait au travail que muso kono va suivre donc ça marche très bien et mon frère ambassade de Baba Doumouni ça a fait Moussa Sissoko a fait parler on là du palais c'est quelqu'un qui prépare très bien alle mento ambassade le fait commander ambassade fait un pizza ni fait on va Doumouni fait nous préciser au militaire que na commande be quel no ka bampeu donc aller Clara Djourou sera la presse donc tu vois ani chauffeur VIP mon mettra fait un aéroport là mobile ta donc le fait bon toi c'est des projets qui ont marché qui fait très plaisir parce que tu te dis que j'ai contribué nene en réalisation là depuis que je vois que vraiment on les a mis dans le circuit ces jeunes là et que biwe a balou ka fait là avec bonheur me dit moi c'est ka décrit c'est pas possible papa il est pour que l'envie là tu es vraiment chanceux il est magardiga mai obi doila papa dis-moi ça n'inga kuma de Abdou Touré ma Abdou Kanakroto dis-moi ni projet nous malien demseni be famba fait minumbe Europe walma France abou drone de concerné wa ou bien malien demso manaka hali frafi walma jaman Amérique jaman walma arabu jamanona ça concerne France ka drone pour l'instant ça concerne minumbe Europe parce que en Europe mo di no parce que en Italie et en Italie on fait donc malien minumbe ni dugula quoi Italie Espagne, Allemagne, France, Belgique au Loubé donc on a un appel blanc on mettra au lani bangunya d'être mais pour gagner Covid de arrêter donner parce qu'on me fait taille la sélection est sur place mais maintenant on met en ligne parce que bon Covid nous aura sans donner parce que sans passe sanitaire il faut avoir bébolo nous tibola la mettre le sommet là nous tibola donc mais akilina do be kanana parce que mo demsen chamambe na yanga ese ka fo nyuko mu deme mais ka petit ndore deme avec un projet de malibo moi mais ala te me doni inchallah avec un fo ko aka fin ko janjo ça les gars projet mouye ka artistes qui ne sont pas dans le même domaine ka essayer ko fara no donc c'est un ka équipe de former donc c'est un projet qui est très innovant nana ka foné nego bon c'est vrai que nega côté ka formé en neta diaspora mais de temps en temps c'est qu'il y a des gens qui font des projets boulot ou des mecs qui sont là ou blacata là qui fouillé pour que vous fassiez ça réaliser dans leur vie. Donc ça c'est le premier essai qu'on est en train de faire ici à Bamako. Papa, voilà. Juste il y a mon collègue Abdou Touré à Bafeka Ningalou Lokila. Oui, justement Néa Famia Aka Barake Dainu Oye Diaspora Subvision ati Mali Dron Nafa. Sabula i ikanya folu konnana iko abta kuruware abta Sénégal. Mais abe mo munta orola o kuruware ka de munu sigme français nanu de Côte d'Ivoire ka olu fana financer Côte d'Ivoire munu siglembe comment on appelle Sénégal ni Sénégal ka de olu siglembe tobla abna nanu fana kanu financer Sénégal d'accord donc horo abi jamana julni concerné pour l'instant est-ce que Afrique francophone jamana beri doa wala demande de folo bon on a comment faut une banque mondiale kama étendu sous région bela mais comme c'est pas Covid il y a un plan B tiens quoi sinon on a financement de fonds sur le camp à Europe mais pour les amis qui donne parce que Europe bega fente parce que doga donner entrer au galin pour y attraire comme on met en ligne donc pour l'instant on sera à Dougou ça va dégager nous Abidjan Sénégal et Mali avec les gars bon peut-être amna sera Dougou Faragan dans la sous-région plus tard qui ont des il faut que au Dougou nous a forte concentration de diaspora sur Europe parce que nous à Dougou on te na et puis nous te faire un affaire passer il faut voir moun me faire un sondage de beke am tra yoro la de ga se ga prospection ke ka la je moun me faire sigi ku aka to la je doni pour ga se ga ou demain pour ga se ga na ga mais nous te faire un antese ku jawade bien sûr parce que ni papier te mo mulante na no fenele parce que ni tra nan do papier ta bolo kana na Afrique n'a ma passé n'a ma financement sur un nom avec quelqu'un qui fait qui est dans la bien alors papa ikado ambe wulika jobuluda amena lamebo nega drubla mo sabayo au moins minu ba fait kangali ke pour que kaseka famille sur mo saba juste alors le minu me mali kono hotel sablo ndebele do malien minu me jamana ko kan 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 bien sûr au
minnu b'a fɛ ka ɲininkali kɛ ka papa ɲininka concrètement ɲininkali jɔnjɔn min n'i b'a fɛ k'a dɔn an bɛ mɔgɔ saba ta Jibi nɛgɛjuru bilalen don u ka bolo kan minnu b'a fɛ ka faamuyali kɛ walima ka ko dɔ ɲɛdɔn. Alors Abdou i ka question filanan. Question min ye i y'a jira k'a fɔ banques dalen bɛ aw la ka daminɛ banque mondiale la ka taa se banque partenaire wɛrɛw ma nka sisan aw bɛ wari mun ta ka di mɔgɔw ma garantie t'a la mais aw ka structure en tant que votre structure garantie jumɛn bɛ yen nɔ aw ka suivi kɛcogo ye jumɛn parce que wariko fana ye fɛn dɔ de ye n'a tala ka di ka fo ka kɔlɔsili kɛ donc aw b'a kɛ cogo di. Très bonne question, c'est une très bonne question parce que o de b'a yira k'a fɔ ko structuré no cogo min na anw ka fɛn mun ye déjà confiance déjà bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ déjà par rapport à tout ce que nous on a fait an ka backroom na an ye fɛn fɛn kɛ depuis le début ka sangaw ni fɛnw sponsor dalen don an na déjà ne yɛrɛ kɔni ne taara sponsor fɛ mais min fɛ ka nin kɛ o b'a don a la o t'ale hésiter o bɛ accompagner ça c'est quelque chose de très important donc maintenant e ye mun fɔ sisan ni projet mɔgɔ min ka projet taara sisan an bɛ taa n'i ka projet ye parce que banque élément dɔ banque acteur dɔ yɛrɛ bɛ kɛ dans le jury u ka bɛ fɔ min ma responsable des engagements et de crédit o b'an ka jury la o ni banque mondiale mɔgɔw ani partenaire tɔw fɛnɛ bɛ na u b'a lajɛ ani Valérie Berben t'a dɔn n'a b'a dɔn o de y'an ka président du jury ye o ye RMO directrice ye tɔmuso don ale yɛrɛ ye président du jury ye donc k'a fɔ ko dɔ bɛ kɛ Mali la an tɛ s'o la quoi complaisance t'a la quoi k'a fɔ ko parce que Abdou ye n ka mɔgɔ ye bon daba gentilen don dɛ dabaga nana denkɛnin dɔ ou bien a cousin dɔ an t'o la. Alors papa pour la permission il y a quelqu'un qui nous appelle de la Suisse c'est un grand auditeur de cette émission Aruna Koulibaly. Aruna Koulibaly bonjour. Bonjour Daba, come va? Come che sai tutti bene? Come stai? Tout a posto, sì. Alors, dis-moi. Alors, dis-moi, rapidement, papa est là. Je pense qu'il y a émission belle la main. Ni ba feka ngali minga, vas-y, rapidement, vas-y. Ok, d'abord, comme papa one po. Donc, ne be ngali redeke ayre là personnellement. Mais pourquoi prendre tout ce temps là qu'à à monsieur Jekafo là quelque chose qui concerne la diaspora. Il est chez pour les camer. Ok, d'accord. Alors, il va OK. Je l'entends dire la France, l'Allemagne, la Belgique, mais sans passer par la Suisse. Et comment c'est fait? Sans passer par la Suisse, d'accord. Il va te répondre. Bon, or que la Banque mondiale n'y m'a plus avec Genève. À Genève, il se trouve 160 organismes internationaux. OK. Et puis, bon, troisièmement, je vais être rapide. Rapide. Bon, à Fanyana, moi je pense que aussi que les enfants qui sont nés de la diaspora, bon, moi je pense que c'est le moment pour lui aussi de s'intéresser à eux. Bon, mais bon, ce sont des gens qui vont au Bekala, au Bekefembaouye. Bon, au cas maintenant, voilà, ils sont à. Très bien. Alors, merci bien. Aruna Koulibaly, tu nous permets, il va te répondre tout de suite. Merci Koulibaly. Ok, merci. Ah bah merci bien. Alors, papa, alors je pense que tu as compris les questions rapidement. Les deux derniers, mais la première question, la première question à quoi Ibn Mbeke ni Barabain pendant tout ce temps, tu n'as jamais passé sur ce plateau. Bon, justement, on m'a passé plateau à opportunité de couvrir. Il a fallu que Néné et Reganoé pour gasser la guerre. Donc, on est fini pour le parce qu'il était il s'est roulé à travers de bêtes. Bon, après, ça serait mal perçu. Donc, bon, à opportunité, bimflègne, sinon, on regarde parce que mon a fait une fitiningue qui demeure, il y a bon point A, là, point B là. À contribuer à succès de la développement là. Très bien. La deuxième question. La deuxième question à Gogo Suisse Moro. Pourquoi est-ce que Suisse Moro bala? Est-ce que Suisse Moro bala? Justement parce qu'on me prospection de gars kata y infolo. Ne coopération Suisse bien accompagner malano. Coopération Suisse bien ou bien accompagner. Mais au bas donc a faut malien chamante Suisse munu prenne nous na non. Donc il faut que mon sonner ante mon jaguare il était expulsé il était fouillé il a papier bi le maire ba des papier bembolo me fait kana nga dugu de la origine na quand projet créé nga dugu là mais si la personne ne veut pas parce que bon c'est vrai donc faut ah mais serani bon bébé beaucoup de questions posées au Gouné Mali ketwa mais en vous rassurer fene quand c'est quand c'est difficile parce que si c'est pas les Maliens qui viendra créer comment on appelle construire ce pays là notre place là on y répète tout à fait voilà donc au flanay savana ko yen demsani non ko pour quand tout là on a
déjà. Oui. La troisième génération. Voilà, alors, peut-être qu'ils ont des projets au Kalanedo. Est-ce que vous vous intéressez à ces gens-là? Parce que l'État ne s'intéresse pas trop. Justement, bon, l'État, il s'intéresse à son niveau. À son niveau, bien sûr. Mais je veux dire, au-delà, on fait des parce que l'État de Segabégué. Ni moi aussi, État. On passe à côté, État de Segabégué. Maintenant, Franco, nous la France, moi de la santé mobilier. Ah, oui. Ok. En santé mobilier. D'accord. Ali, comment on appelle, Dofnebe, on fait la fin, Ali Moué, Abidjan, fait. On fait la fin, à Madelgana, Ali, Afmanana, projet de c'est des gens qui sont nés là-bas, mais qui veulent venir ici. Très bien. Voilà. 00223 20 24 67 29. Et bien sûr, Ambe Awa téléphone black Kanyashi à ma fla ma saba ma juste. Alors pour que Amseka alors 20 24 78 78 20 24 98 98. Voilà Misaka Kana Flo Bangana. Mini technicien ako akanwele 20 24 78 78 20 24 98 98. Bien sûr ni mam va faire ngale ke juna papa la kase ka nyedo aminumbi jamana kwaka. Papa, moi je voulais savoir faire téléphone kachou. Dis-moi alors aka ni fait minu flene abseka moko demain à quoi d'ailleurs, c'est-à-dire le maximum c'est quoi? Ça dépend du projet. Bon, on bangi il faut pas dire follow munge à voir tara parce que ça finalement il donc parce que tiens gars projet par exemple si follow là financement du mot dur normalement mais ça va y en a mais flamand quoi. Donc c'est vrai qu'à bête c'est gagné normal il y a des risques il y a des d'autres donc là il y a bon ante a dit mo chama masa on va dire mo kelen ronima donc on de faut bangi on va dire mo kelen ni mo nga projet nyena anana ni mo munu ni mo mtayna il y a la kadima il faut que il a argument sur projet Mimi Bolo c'est infaillible à Kayi vraiment à Sinzinedo il faut des projets comme ça aussi parce que on a des experts on a un panel d'experts qui posent des questions n'a faudra que Davaflé et présentateur animateur qui a question en question posée mais on saura que si tu as le profil ou pas parce à travers les questions qu'on va te poser juste le temps de prendre un auditeur 00223 20 24 78 78 allô oui bonjour monsieur. Ouais, vraiment, votre émission est importante, très très important. Merci bien. Donc, on a aussi des aventuriers, on fait presque 30 ans en Europe du Mali, on a été un peu partout. Je voulais avoir le numéro de Michel pour changer un peu des idées avec lui, quoi. On le fera, on va vous donner à la fin de l'émission, Inch'Allah. Merci bien, ça c'est mon numéro, ça me fait un grand plaisir. Je vous en prie, On vous donnera le numéro 00223 20 24 78 78. Posez vos questions. Ayaka ningalika kanyeshi papa wanma. Papa, ikadon antumemina ode ka fo projet nyenama ka kibolo pour que akase ka tigi demain. Tout à fait. OK. Projet nyenama ka donc en fait biga projet maîtrisé. C'est très important. Ibiga projet maîtrisé, il arrivera à un niveau de maturité, c'est-à-dire question fem sega à tout question fait ça poser le projet qu'on a là il va bien répondre tout de suite là où là waya budget que fait il y a plan d'affaires que il va donc à forcer que tu prévois de faire en 1 an en 2 ans en 3 ans il va bédon prototype bibolo ça dire il a fait un prélim bibolo exemple bibolo ça dire tu es prêt quoi comme nous prenons avec donc en travers les questions qu'on va te poser quoi les questions posées donc il y a étude de marché il faut un bagage il est temps à comparaison que ni mo donc tu es prêt donc il est prêt pour projet quand c'est innovant et bien à faire la demande n'est pas sur le marché parce que là il faut créer il faut que cerveau innovation il be ko ke mun normal délégué bon à gela ni be qui a fait et de valeur ajoutée de la fin pour que la demande puisse être forte pour que Moro Sega ou intéressé pour projet comme il y a mon fille Kassanga Damena on a vu que Topital drone combien Angelenga Kassanga qui a fragan jeune benana Kassanga donc c'est ça il va les besoins et tu réponds à ces besoins là c'est très important voilà. Papa Wan amba dans la même boîte loka Papa Wan ye maldenye minye santa ani kwake jamana kwaka olu dekra sababu ye kanani yele machamanye jamana kono ina fo kazi sanga katase kazi saramaya kacha kalaban tuguni kachaga dasiki kabni 2016 mimbe ke sababu ye demse minu ananga jamana de minu mbe tobu jamana na folo e ka ro ku deme u kase ka saki so ni daluye dalu jonjo mimbe se ka ke ku deme u ka bara kuraw ni kene kuraw sigi dobe negatula ngali babulu. Alors, 00223 20 24 78 78 20 24 98 98. Papa, yani negajuru ningali kala dokana ne ba fe cardon 2016 kana blabila akara sababu ye chakeda joli ko daile est-ce qu'il y a kliba à dala chakeda joli ay mo joli demain 12 personnes matanfla et à hauteur de 673 millions de francs CFA, soit plus d'1 million d'euros très important en forme levée
600 à bébé à bébé mais ni be ko ke be humilité ke ko bela quoi ka fo dro nyen ke ka ele fambe ka kulegulene de ake antola de lu renmana date massé faut ke wale nyuma donc on be action on est plus dans les actions que de monter sur les toits attaquement ni fongue tout à fait voilà alors Abdou tu as une question Yani Negadjuru là-bas quand on permet à 3 personnes seulement 00223 20 24 78 78 20 24 98 98 voilà Abdou ne ka ɲiningali ali bɛ segin ka ɲiningali dɔn kan aw ka suivi bɛ kɛ cogo di maa minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ financement d'u ma a b'u kɔlɔsi cogo di a bɛ assurance sɔrɔ cogo di k'a fɔ ko parce que ni engagement lajɛ c'est comme si aw ka baara dɔ de engagé don wariko la mais mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ a b'u ka suivi kɛ cogo di. alors an ka suivi bɛ kɛ à travers exclusivement par nos partenaires. d'accord partenaires minnu b'a accompagner. o partenaire ninnu de kɛlen don k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni a tigi yɛrɛ dana ka bɔ faransi i b'a dɔn n donna surgi dɔ kɔnɔ batara surgi tɛ e bɛ yan fɛ e bɛ na pour que ka banque directeur ye a ye problème ye dɛ mais ni e nana ni e b'anw ka surgi kɔnɔ réseau kɔnɔ i bɛ directeur de banque ye aw bɛ baara aw bɛ échanger aw bɛ fɛnw fɔ ɲɔgɔn ye aw bɛ se ka hali dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ i ni directeur baw bɛ ɲɔgɔn ye ni opérateur baw directeur bɛ ɲɔgɔn ye i ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn ye c'est à dire tu es dans un circuit i ni banque mondiale mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye u b'a fɔ bon i ka nin fɛn na je crois que nin ka ɲi est ce que tɛ nin kɛ tan i bɛ i ni mɔgɔ baw hali sisan ni CIM fana y'a daminɛ club des investisseurs européens au Mali olu bɛ fiscalité dɔn kosɛbɛ o fana bɛ n'o suit o kɔnɔna la donc en fait c'est tu as des partenaires qui sont là ni mɔgɔw b'u la déjà ils sont prêts à te donner toutes les informations dont tu as besoin bon banque mɔgɔw fana kɛlen don mɔgɔ dɔ délégué k'u suit an ta bɛ kɛ mun ye an b'u dɛmɛ visibilité la ka communication kɛ u kan ka visibilité d'u ma ka se k'u la renforcer ka confiance d'u ma ka yɔrɔw y'u la parce que n'i nana ka bɔ yan fɛ tu as une méconnaissance totale du terrain i tɛ foyi dɔn donc an b'u tɛgɛ minɛ ka u recommander parce que recommandation fana ka ɲi ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka na Jekafo la n bɛ mɔgɔ dɔn n bɛ dɔ dɔn ye Daba Tunkara n bɛ Daba wele Daba bɔ i tɛ ka nin tigi da a bɛ fɛ ka nin fɛn kɛ tout de suite parce que le réseau est là prêt donc on va accompagner dans ce sens mais dis-toi que Bangui a un œil on a un œil on suit ni fɛn minnu san na o y'a don mun na a kɛra mun y'a san na wari dir'i ma est-ce qu'il ye bureau sara fɔlɔ i ye bureau min ta i y'a sara un an an b'o vérifier wari dir'i ma i ko k'i bɛ équipement micro ni fɛn minnu san i ka baarakɛminɛnw matériel est-ce qu'il y'a san ok d'accord est-ce qu'il ye mɔgɔ ta mun bɛ i ka fɛn comptabilité kɛ i ka mɔgɔ former ka ɲɛ donc on essaie d'avoir un œil sur tout ça pour que ça puisse aller. Bien. Alors, papa, et quand on est presque pratiquement à la fin de cette émission, toujours est-il dit que Amber a auditeur Labanta pour ni Mimba Feka. Mais papa, dis-moi, alors, on va aller rapidement. Ni Mimba Feka candidat, qu'est-ce qu'il doit faire? Comment vous contacter? Très bonne question parce que nous, le filles, on a un lancement le 2 novembre. À te fin fitness, parce qu'on a un partenaire Berim accompagné. Donc, on a un lancement le 2. N'a eu lancement de la conférence de presse qui est anniversaire fêté le 2 au Droussadier. Le 2 quoi? Le 2 novembre. En novembre. Le 2 novembre, on a de préparer. Ok. Donc, on fait une communication là. On a 5 ans trop. 5 ans, c'est pas une petite affaire. Donc, là, on a Droussadier après la candidature de lancer avec la City. Donc, mon projet, Bibolo, c'est qu'il y a 3 semaines. On a cité diaspora-entrepreneurship.com. Ni trop sévère maintenant, on met sur la iolé. Parce que moi j'ai une équipe très jeune, très dynamique. On a coordinateur avec Jamana Imbela, avec Francis, avec Abidjan, avec Sénégal, avec Mala. Donc on est jeune. S'il te plaît, on permet de prendre le troisième auditeur. On avait promis 3 personnes. Allô oui, bonjour monsieur. Ouais, écoute, c'est ton père d'abord. Camara, attention. Alors, monsieur Camara, alors, rapidement, on est presque à la fin de cette émission. Monsieur Camara, il est du Gabon Libreville. Allez-y, allez-y. Vraiment, bien fort, à Kabarara. Aba fo Papa Wania, amba fo. Ah bon. On s'entara Afrique, mais ni maldenyum na ni projet nyuma. Ah bon. Je pense qu'un peu quand Jekafo, leader tigima, encouragement d'ama. Parce que jamana nafan de do. Bon vraiment on taille folie amba ni alaka de maka barara. Amin. Na ki ji afana ki hakil to afana Afrique ya nan sala ga solution soro. Aywa passé. Très bien. Mais vraiment ka baraka na alaka de mara. Ni amina rabbi. Merci bien Camara. Monsieur Camara amani na wore. Itungara. Africa amani na wore. Touré. Itungara. OK. Moi amani na Africa wore parce que un projet wore qui s'appelle GNRM, Journée nationale des rôles modèles. Parce que anya ka fo ni Camara fle kam fo a besoin be. Mo munu fle be ko fe Afrique dugu to la ni diaspora do. O we fe onu ya mo ko tege di no ma wa se ka ko do ge no fe. Parce que dana ni mo be ko fe dana ya bate ko fe mo ko ni yanche. Ngo dana ya ça dire mo waru blaga na diaspora joga waru duna. Mo ye dana ya da mo ko après on m'a passé donc bekele no gi méfier no na
Ali famille, je suis désolé, Ali la famille. C'est vrai? Il me fait ça. C'est vrai. Donc, nous mettons au fin de blanc en place qui s'appelle GNRM avec le mois de juin pour ça, il salon. A réussira très bien. On a vu que la demande était très forte. Donc, camarades, nous, amenons, parce que nous Abidjan, ambassadeur de Noé, on lui fait un malien à Abidjan, mais Dien Doubeka. Donc, on lui fait intéressant, on a une conférence d'organes pour que c'est un manière fort, car la dame sait que nous faisons reçoit orienté ou demain. Mais papa, dis-moi, alors, les structures étatiques, c'est-à-dire, jamana ka bolo fara minu be nous nyashinen be malien tamado ma no ye conseil il y a le haut conseil malien de l'extérieur, il y a le CEDEM, il y a également le ministère des Maliens de l'extérieur. Est-ce qu'ils sont concernés un peu par ces trucs là? Le ministère des Maliens de l'extérieur est concerné. D'ailleurs, le ministre c'est le parrain de cette année. Ah oui, le ministre actuel. OK. Iglan, très gentil. Voilà, un ministre très cool. Il nous a reçu le téléphone tagané ou le ministre là, ministre de téléphone qui voulait qu'a donc lui nous accompagne. Bon, c'est vrai que au conseil Anto donc parce que on trouve pas trop notre compte. C'est pas méchant, mais ni de faire non, c'est tout à fait logique. Donc Anto donc on n'a pas eu l'occasion ou l'opportunité quand c'est quand même que ça soit au loup année 16 dans la baie quoi. Donc Anto donc bon en fait, on sait qu'il faut et justement, moi, ça, c'est mon rôle. Ces deux organisations-là, je ferai tout pour que nous, quand nous rencontrer, ils peuvent t'aider. Ou c'est qui demain, ou c'est qu'à fin de dima, parce que Espérance Boula, Djamako Fanana. Alors, papa, on a pratiquement à la fin de cette émission, Willikant Mambiboula, Annie les adresses. Alors, welcome Benebolo, c'est que en contenant le passé, nous avons une idée sur le dôme, nous la diaspora accompagnée. Il y a sur le mot chic. D'ailleurs, je peux dire que on est la seule structure d'accompagnement ici au Mali. D'accord. Donc, jusqu'à ce jour, on est venu à un financement de mon clé. Pour dire qu'on a eu cette vision, on est très fiers de ça. Absolument. Donc, il y a fierté sur nous, on chance de voilà, donc, nous tente femme là, avec Nyana, donc, il y a Masara Manfo là, quoi. Donc, nous, Sandrou, nous, on sera Nyana là, avec Kenala. Parce que la première richesse au monde, c'est la santé. Les santé, Biboula, là, fait donc, on est à la fois là. Donc, on s'est dit que voilà, donc, un Sandrou sur la colonne là, la Kenyani, wasani fembela ne miri partenaire munu nyana ma ka an deme ka ce niveau là ali aw yɛrɛ bala bi parce que aw farala kan bi parce que aw ye nin mun kɛ o b'a to mɔgɔ wɛrɛw bɛ ne dɔn ya réseau bɛ élargi donc bon ne to a si négligé donc je me dis que an bɛna anniversaire mun kɛ an bɛ bɛɛ de wele a la ali aw yɛrɛ b'aw invité parce que nana on va faire une fête avec tous nos partenaires qui seront là. Azala et M. Moussade Bali, c'est un grand entrepreneur qui est à notre disposition. On a fait un salam là. Oui, papa, donc, vraiment, pratiquement émission d'Afara. Donc, on estime qu'il y a à peu près au moins 1 million de jeunes aujourd'hui. Nous baraka Jekafo la mais 500. Ni mamba fait que contacter. Ni contacter. Voilà. Bon, moi j'ai un numéro WhatsApp. Bon, c'est pas moi je suis ouvert, il n'y a pas de problème. C'est 77 03 36 36. On a un numéro WhatsApp. Voilà. 77 03 36 36 et on a un site. On a cité diaspora-entrepreneurship.com, diaspora-entrepreneurship.com. On a page Facebook Diaspora Entrepreneurship DSV. Vous avez la page Facebook c'est Papa One. Donc je suis en rouge. Donc on va en contacter en longueur de journée partout. Donc on est à la disposition de tous les Maliens parce que on s'est dit que Mali rêve tout comme là. Il faut que on essaie on a positif quoi. On a nous famille. Ni mo nous famille donc fin be ba kon là ni mo ben fin be ba kon là. Tout à fait. Donc voilà. Papa Amdi Foki wol mondo Wati Dafara Ikado Abdou Touré numéro minun dira saka ka wasa mo ka saka famille. Numéro de téléphone pour la saka Papa One la soro 77 03 36 36 mini ou ka internet Israël oui diaspora-entrepreneurship.com. Donc au back of Papa amba ajira la fana ka fo ika mɔgɔ minnu bɛ n'u nana walasa baara in an ka se ka hali bi ka vulgariser an fara partenaire u kan sabula émission b'an bolo radio Jekafo la a b'an bolo Africa Télévision na an bɛ se ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Très bien. Ni ɲinanta mɔgɔw taara an bɛ passer aw fɛ yan. A bɛ passer an fɛ yan. Papa One maliden do denmisɛnnin do min ye san caman kɛ Faransi a ye baara kɛ tubabu jamana na ka waati jan kɛ a labanna ka kɔsɛgi bɛlɛ da ka faso sɛgɛrɛ n'a hakili b'a la jɛmukan duman minnu tɛmɛna waati la n'a kɛra sababu ye ka denmisɛnnin caman bila kɛnɛ kan n'o ye Kazi Sanga ye Kazi Saramaya i k'a dɔn ani Yɛlɛbugu olu de kɛra sababu ye k'o sigi sen kan fɔlɔ bi
kabini 2016 ay cakɛda sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye maliyɛn denmisɛn minnu bɛ Europe jamana na ka t'u nɔfɛ nali ka di minnu ye faso la k'a fɔ u bɛna baara kɛ k'u dɛmɛ nafoloko la sigiyɔrɔko la ani hakilina la o papa o de tun b'an bolo bi an b'a bɛɛ fɔ ka waleɲuman ka lamɛnliko ɲuman na min ye radio Jekafo ye min kun bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ la ka kan ta o ye Gibson Control ɲininkali Abdou Touré ani Daba Tunkara Africa Television jatalaw Jules ka taa se Sinali Tunkara ma a k'an bɛɛ dimanche wɛrɛ ma inshallah wa salam.